Chers frères et sœurs, nous vous saluons dans le beau nom de Jésus-Christ. C'est une joie de se retrouver autour de la parole de Dieu, de la méditer, de tirer ses richesses pour sortir grandi. Encore une fois, soyez les bienvenus. Nous allons continuer avec l'économie du salut. Mais cette fois-ci, en ayant un regard sur Joseph, qui est un des fils de Jacob. Mais d'ici là, prions. Josué. Enfin, Allah, Sibéo Betigi, Sangolo ani Dugukolo Daba, Emi Beika Ko Bedaboika Alayanika Kantia Kono, Anika Dafaika Wati Labelena, Abe Barka Daye Bidon Koson, Kabarka Daye Matigi ni Wati Krengrelen Koson Mati Kasigi Kakuma Senkro, Ikakuma Barkama Mimbe Ani Kraya, Andeme, Kake Kamene Bauye, Andeme Kake Kakuma Walea Bauye, An Haglini Amili Cho Be Yelema. Ka ambla inyesrana dongo do bonya da itrokani wati koso Yesu Christa amati tola. Amen. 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 La fois passée, nous avons mis l'accent sur Jacob. Wati temelena anye ansinsin Yakubaka. Je disais qu'il a eu 12 fils. Nya foka fo aye dingeta ani flasro. Pour ne pas dire 12 enfants, c'est plutôt 12 fils. Et ce sont ces 12 fils qui portent les noms des tribus d'Israël. Et en voyant cette famille de Jacob, qui avait un amour porté sur Joseph, cela va poser problème. Non seulement il lui avait fait une tunique de couleur, mais en plus de cela, Joseph lui-même va faire 2 songes problématiques. Et je veux que vous reteniez ces 2 songes. Des gerbes et sa gerbe qui se tient debout et les 11 gerbes qui se courbent. Le soleil et la lune avec 11 étoiles qui se courbent aussi devant lui, Joseph. Ce qui a attiré sur lui la foudre de ses frères. Et comme résultat, il va être vendu. Et on est maintenant en Égypte. Qu'est-ce qui va advenir à ce jeune homme? Vendu à des Madianites. Ceci est arrivé en Égypte. Le vendre à un certain Potiphar. Et Potiphar n'est pas n'importe qui. C'est un officier du Pharaon. Donc nous allons faire la lecture. Genèse 39. Verset 1 à 10. On fit descendre Joseph en Égypte. Et Potiphar, officier de Pharaon, chef des gardes égyptiens, l'acheta des Ismaélites qui l'y avaient fait descendre. L'Éternel fut avec lui et la prospérité l'accompagna. Il habitait dans la maison de son maître l'Égyptien. Son maître vit que l'Éternel était avec lui et que l'Éternel faisait prospérer entre ses mains tout ce qu'il entreprenait. Joseph trouva grâce aux yeux de son maître, qui l'employa à son service, l'établit sur sa maison et lui confia tout ce qu'il possédait. Dès que Potiphar lui établit sur sa maison et sur tout ce qu'il possédait, l'Éternel bénit la maison de l'Égyptien à cause de Joseph. Et la bénédiction de l'Éternel fut sur tout ce qui lui appartenait, soit à la maison, soit au champ.
Il abandonna aux mains de Joseph tout ce qui lui appartenait et il n'avait avec lui d'autre soin que celui de prendre sa nourriture. Or, Joseph était beau de taille et beau de figure. Après ces choses, il arriva que la femme de son maître porta les yeux sur Joseph et dit, « Couche avec moi. » Il refusa et dit à la femme de son maître, « Voici mon maître, ne prends avec moi connaissance de rien dans la maison. » Et il a remis entre mes mains tout ce qui lui appartient. Il n'est pas plus grand que moi dans cette maison et il ne m'a rien interdit excepté toi, parce que tu es sa femme. Comment ferais-je un aussi grand mal et pécherais-je contre Dieu? Quoiqu'elle parlât tous les jours à Joseph, il refusa de coucher auprès d'elle, d'être avec elle. Genesis sura 39, verset 1 ka se 10 ma. Ismaël bɔnsɔn taara ni Yusufu ye Misra. Misraka dɔ y'a san olu fɛ. O tɔgɔ ko Potifar. Potifar tun ye Faraon ka gardi kuntigi ye. Matigi tora Yusufu fɛ. A ka ko bɛɛ ɲɛna. A tun bɛ a makɛ Misraka ka so kɔnɔ. A makɛ y'a ye ko matigi bɛ a fɛ, ko a bɛ fɛn o fɛn kɛ, matigi bɛ o ɲɛ a bolo. Yusufu ko diyara Potifar ye. A ye o mago ɲɛ. Potifar y'a sigi a ka so bɛɛ kunna, ka a bolofɛnw bɛɛ kalifa a ma. Kabini a y'a bila a ka so kunna, a ka so ni a bolofɛnw bɛɛ kunna, matigi dubara o Misraka ka so ye, Yusufu kosɔn. Matigi ka duba sera a bolofɛnw bɛɛ ma, sokɔnɔtaw ni forow la taw. Potifar ye a ka nafolo bɛɛ to Yusufu bolo. A hakili tun tɛ a bolofɛn si la a ka dumunifɛn kɔ. Nɔɔrɔ tun bɛ Yusufu la, a cɛ tun ka ɲi. O kɔ, Yusufu ma kɛ muso ye a ɲɛ jɔ a la, k'a fɔ a ye ko, da ne fɛ. Yusufu ma sɔn. Nka a y'a fɔ a ma kɛ muso ye ko, ne makɛ tɛ so kɔnɔ fɛn si dɔn. A ye a bolofɛnw bɛɛ kalifa ne ma. Ale yɛrɛ man bɔ ni ne ye nin so kɔnɔ. A ma ne bali fɛn si la e kelen kɔ, ka tugu ni e ye a muso ye. Ne dun bɛ se ka o kojuguba kɛ Ala ɲɛ kɔrɔ, ka Ala hakɛ ta cogo di? A tun bɛ kuma Yusufu fɛ don o don, nka a ma sɔn ka da a fɛ, wala ka kɛ a fɛ. Que Dieu bénisse la lecture de sa parole. Ala ka duba a ka kuma kaladen ye. Mes chers amis, nous avons ici une situation exceptionnelle. Ne balimaw, nin yɔrɔ la, nin ye Adama ko kɛrɛnkɛrɛnlen ye. Parce que la question que nous cherchons à répondre, Sabula, an b'a fɛ ka jaabi di ɲininkali min ma. comment est-ce que les deux songes que Joseph a eus O ye nin ye k'a fɔ Yusufu ye sogo fila minnu kɛ, peut être accompli à un moment donné où il est dans des problèmes. o sogo filaw bɛ se ka waleya cogo di ka a to gɛlɛya kɔnɔ? S'est-il trompé Yala a filila wa? ou bien c'était vraiment une révélation de Dieu? Wala Ala yɛrɛ ka fɛn yelen dilen kun don. Il arrive en Égypte A selen Misira, comme une marchandise ayiwa a kɛra i n'a fɔ feerefɛn, et il va être vendu. ani tiɲɛ na a feerela, Et les chansons du roi, du pharaon va l'acheter. ani masakɛ ka garde kuntigi o bɛ a san. Mais ce qui est important et étonnant, Ani min nafa ka bon ni o ye c'est balinako ye que yan, dans cette situation de servitude, o ye ka Yusufu to o jɔnya la. il est dit que l'Éternel fut avec lui A fɔra ko matigi tun tora a fɛ, et la prospérité l'accompagnant. Il habitait dans la maison de son maître l'Égypte. ani matigi ka duba sera a ma kɛ Misiraka ka du kɔnɔ fɛn bɛɛ ma. Ce n'est pas parce qu'il a été vendu que Dieu l'a abandonné. Ayiwa k'a fɔ ko a feerela ko de y'a to Ala y'a bila kari. Ce n'est pas parce qu'il a menti ou qu'il a fait une mauvaise chose que ses frères l'ont trahi et l'ont vendu. A tɛ ko ayiwa a ye nkalon tigɛ wala ko a balima a kɔrɔkɛw ye a janfa ani k'a feere, ayi. Mais il a eu des révélations qu'il a racontées. Nka a ye jirali fɛnw ye, a ye minnu ɲɛfɔ, Et n'acceptant pas ces révélations, il a été trahi. ani ka d'a kan a kɔrɔkɛw ma sɔn o jirali fɛnw ma, olu ye a Et janfa. trahi
Dieu le soutient. O y'a janfa nka Ala ye amara dɛ. Mes chers amis, ce qui nous permet de comprendre Ne balimaw o de bɛ an dɛmɛ ka nin faamu que ko les promesses de Dieu sont toujours réalisables dans notre vie, quelles que soient les situations. o ye nin ye k'a fɔ Ala ka lahidu talenw bɛɛ bɛ bɔ a cogo ma coyi an ka ɲɛnamaya kɔnɔ gɛlɛya ma kɛ cogo Souvent, on a cogo. l'impression que les promesses de Dieu doivent nous éviter des problèmes. Tuma dɔw la an bɛ miiri k'a fɔ Ala ka lahidu talenw ta fan fɛ o ka anw kisi tɔɔrɔw ma. Que le fait que nous nous sommes convertis, que Jésus a tout pris et désormais on n'aura aucune difficulté. An bɛ miiri yɛrɛ k'a fɔ tuma min na an sɔnna Yesu Krista ma k'o de kosɔn ko an ni gɛlɛya foyi tɛ ɲɔgɔn kunbɛn. Ça, c'est faire une mauvaise lecture des paroles de Jésus. O ye ka Yesu Krista ka kuma kalan a kalan ɲɛjugu kan. Jésus-Christ n'a jamais trompé quelqu'un. Yesu Krista ma deli ka mɔgɔ si lafili. Il a même dit qu'il n'y a pas un lieu où il peut étendre son corps. Wa Yesu yɛrɛ ko hali yɔrɔ tɛ yen nɔ a bɛ se ka kunkolo da yɔrɔ min. Et il a averti qu'il y aura un moment où chacun portera sa croix. Ani a ye lasɔmini kɛ k'a fɔ wagati bɛ na bɛɛ kelen kelen na i ɲu i ka gɔngɔjiri Mais kɔrɔ. avec toute cette situation, Ka nin fɛnw bɛɛ kɛlen ma filɛ. il nous rassure de sa présence jour après jour jusqu'à la fin du Matigi monde. Yesu Krista bɛ an sɛbɛntiya ka an jigi sigi ko a bɛ an fɛ don o don fo ka nin diɲɛ ban. Et c'est ce qui est manifeste. O de jirala yan. Verset 3 nous dit, Verset 3 la a fɔla ko son maître vit que l'Éternel était avec lui a makɛ y'a ye k'a fɔ matigi tun bɛ a fɛ et que l'Éternel faisait prospérer entre ses mains tout ce qu'il ani ko entreprenait. matigi tun bɛ duba a bolo baarala fɛnw bɛɛ kelen kelen ye a ma kɛ ka so. Mais le maître n'est pas un juif. A filɛ karamɔgɔ dun tɛ yakutu ye dɛ. Il n'a aucune connaissance de la parole réelle de Dieu. Ayiwa Ala ka kuma sɛbɛnma dɔnniya den kelen tɛ a Mais la. voilà qu'il lit dans les actions de Joseph la parole de Dieu. Nka a bɛ ka min ye o ye Ala ka walew ye Yusufu ka kɛtaw la. Et sort de sa bouche l'Éternel, Yahweh. Ani ale y'a bɔ a da la k'a fɔ matigi Yehofa. Et il voit Yahweh en action à travers la vie de Joseph. Ani a ye ka matigi ka kɛtaw ye Yusufu ka kɛtaw la. Parce qu'il voit ses actions, il prend la responsabilité de lui confier tous les biens de sa maison. A kɛlen ka Yusufu ka baara kɛcogo jatew minɛ o la a y'a ka bolo fɛn bɛɛ kalifa Yusufu ma. Et quand il a fait ceci, Ani a y'o kɛ tuma min. il est dit au verset 5 Verset 5 la a fɔra que ko l'Éternel bénit la maison de l'Égyptien à cause de Joseph et la bénédiction de l'Éternel fut sur tout ce qui lui appartenait. ko matigi dubara misiraka ka so ye Yusufu kosɔn ani matigi ka duba tora a bolo fɛn bɛɛ kan. Mes chers amis, Ne balima teriw nous n'avons aucune raison de ne pas suivre correctement Dieu. jo si tɛ an bolo ka ban ka tugu Ala kɔ sɛbɛ la. Quelle que soit la situation, Gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo difficile ou bonne, a gɛlɛyara wala a ma gɛlɛya restons fidèles. an ka to Et kantigiya le la. Dieu fidèle Ani Ala kantigi nous soutiendra ale bɛ duba an ye. et montrera à ceux qui ne le connaissent pas Ani k'a jira a dɔnbaliw ye ko qui nous sommes an ye jɔn ye. et nous faire profiter des bienfaits de Dieu. Ani ka Ala ka fɛn ɲumanw ka an don o wasa la. Mais à chaque fois que Dieu restaure quelqu'un, Nka tuma o tuma ni Ala bɛ a ta dɔ dɛmɛ bénit ses affaires, ani ka duba a ka baaraw ye il y a toujours un problème qui tombe. i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔ bɛ se a ma. Et la difficulté de Joseph, c'est quoi? Ani Yusufu ka gɛlɛya tun ye jumɛn ye? La fin du verset 6, Verset 6 laban na il était beau de taille et beau de figure. a fɔra ko nɔrɔ tun b'a kan a cɛ tun ka ɲi ɲɛ yelen la a cɛ kun ka ɲi hali cɛ janya yɛrɛ la. Mais qui ne cherche pas à être beau? Jɔn de t'a ɲini ka cɛ ɲɛ? Qui ne cherche pas à se préparer et à se façonner de telle manière qu'il soit accepté par tous? Jɔn de t'i seko ni dɛbɛ kɛ i sɛbɛ bɛ kɛ walasa ka i sɛbɛkɔrɔ labɛn walasa bɛɛ ka sɔn i ma. Quand je vois un peu à la télé, Ayiwa ni n bɛ a mafilɛ an ka jabaraniw la il y a même des spécialistes qui vous maquillent avant de venir devant le petit écran. ayiwa maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɛra wa dama baarakɛlaw ye ka mɔgɔ sɛbɛkɔrɔ dilan k'a ye cogo ɲɛ. Pour que vous apparaissiez d'une manière jolie et agréable. walisa ni mɔgɔw b'i ye tuma min o ka wasa i filɛli cogo la. Ce qui était un privilège et un don naturel Nka nin kɔni kɛra a dama dili ye Ala yɛrɛ fɛ. devient maintenant un problème. Ayiwa o nana kɛ a dama gɛlɛya ye tuguni. Quel est le problème? Gɛlɛya dun ye jumɛn ye? C'est la femme de son maître O ye a ma kɛ muso ye. qui va porter les regards sur Joseph. O y'i ɲɛ jɔ Yusufu la. Et pire, Ani ka faraw bɛɛ kan. il va lui demander de coucher avec lui. A ma dan ɲɛjɔli ma nka a y'a ɲini a fɛ ko Yusufu ka da a fɛ. Voyez-vous, mes amis,
ama ye ne teriw qui a des privilèges qui posent problème. k'a fɔ tɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ olu sɔrɔli y'a dama gɛlɛya ye Et mes chers frères et sœurs jeunes, ani ne balimakɛ balimamuso funankɛw Joseph vous instruit, yusufu bɛ aw kalan dɛ vous donne un exemple. yusufu bɛ misali di aw ma Souvent, on met en relief, j'ai été tenté, je ne pouvais pas. tuma caman na an bɛ a fɔ ko ka jodi an yɛrɛ ma k'a fɔ ɔwɔ ne kɔrɔbɔra n dɛsɛra Je suis faible, ne ou bien barika on ka m'a dɔgɔ provoqué. wala ko n dalaɲinina de Mais regardez la situation de Joseph. nka aw ka yusufu ka cogo filɛ bani C'est la femme de son patron qui vient vers lui. a ma kɛ muso de nana a bara Et je me demande aujourd'hui si le même problème se posait à vous, comment est-ce que vous allez réagir? ani ne b'a la k'an yɛrɛ ɲininka bɛ ni nin ɲɔgɔnna kɛra ka ɲɛsin aw ma aw b'a yɛrɛ bɔ a kɔnɔ cogo di Joseph nous enseigne yusufu bɛ an kala dɛ et nous montre la porte de sortie. ani ka bɔda jira an na Le verset 8 dit qu'il refusa verset 8 ko yusufu ma sɔn et il relate à la femme ce que le maître est pour lui. ani a y'a fɔ muso ye a makɛ ye jɔn ye ale yɛrɛkun ye Mais mieux, nka ka fara o bɛɛ kan la crainte de Joseph se fait voir aussi. yusufu ka siranya bɛ yira cogo min na o filɛ nin ye Comment ferais-je un aussi grand mal et pécherais-je contre Dieu? ne bɛ se ka o ɲɔgɔn kojuguba kɛ ka ala hakɛ ta cogo di Coucher avec la femme du patron, ka da ne makɛ muso fɛ avec une autre femme. ka da muso wɛrɛ fɛ Joseph voit en cela une désobéissance et un péché. yusufu bɛ o jate ala kanbilali ani jurumu de ye Combien de jeunes aujourd'hui voient ce problème de telle manière, de cette manière? kamalenw ani npogotigiw caman minnu aw bɛ nin ko jate cogo di Souvent, nous organisons des soirées. tuma caman na an bɛ lajɛw labɛn an ka soirew On vient faire toute la nuit à danser, à chanter et après, on doit rentrer à la an maison. bɛ na su kuru kɛrɛrɛ kɛ ka dɔnkili da ani ka dɔn kɛ o kɔ k'an bɛ segin so Mais en allant à la maison, certains dévient le chemin nka tuma caman an t'atɔ so dɔw bɛ sira fara dɛ et vont commettre l'iniquité ani ka taa kojugu kɛ et se présenter le dimanche comme si rien n'en a été. ani o kojugu kɛlen karidon ka na jama ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ foyi ma kɛ Mais s'il y a un enfant qui pointe, nka ni den nana bɔ o kɔnɔ voilà des problèmes. gɛlɛyaw sera dɛ Comment est-ce qu'on peut commencer quelque chose d'une manière spirituelle en se donnant entièrement à Dieu et à fond et terminer cette soirée d'une manière mondaine et sale? a bɛ se ka faamuya cogo di ko an ka wale sɛbɛkɔrɔ daminɛ ala ni ko la k'an yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ di o la ka tila ka na o laban ni nin walejugu kɛli ye Et le verset 10 dit, verset 10 ko quoiqu'elle parlât tous les jours à Joseph, il refusa de coucher auprès d'elle, d'être avec elle. hali k'a sɔrɔ muso tun bɛ kuma yusufu fɛ don o don yusufu ma sɔn ka da a fɛ a ma sɔn ka kɛ a fɛ Ce n'était pas une seule fois. a ma kɛ siɲɛ kelen Mais jour après jour, le même problème revient. nka ko don o don de muso tun bɛ yusufu kɔ Et Joseph résiste, résiste, nka résiste. yusufu banna ka ban ani ka ban Cela nous fait comprendre qu'il a eu une bonne éducation. o bɛ a jira n na k'a fɔ cɔ a ye lamɔ sɛbɛ sɔrɔ Laquelle éducation a mis son cœur en contact avec le cœur de Dieu. o lamɔ in kɛra sababu ye ka yusufu dusukun sɔgɔ ala dusukun na Et parce qu'il est en contact avec Dieu, ɔ ni ka da kan jɛɲɔgɔnya bɛ ani ala il ne cɛ veut pas salir le nom de Dieu. a t'a fɛ ka ala tɔgɔ Mais nɔgɔ justement, c'est ce qu'on vous demande en tant que parent. ɔ masaw o de bɛ ɲini aw fɛ Que l'enfant très jeune soit éduqué dans la parole ka de Dieu. denmisɛnnin to a ka denmisɛnninya la a ka kalan ala ka kuma Que kɔnɔ son cœur soit mis en contact avec le cœur de son a Sauveur. dusukun ni a kisiba dusukun ka sɔgɔ ɲɔgɔn À na telle enseigne que très jeune, il puisse accepter Jésus-Christ et vivre dans la piété. walisa kabini a denmisɛnnin ma a ka se k'a latigɛ ka tugu yesu krista kɔ ani ka taama waleɲumanya la Mais souvent, beaucoup d'entre nous sommes tellement occupés. nka kuma caman na baara ka ca an caman bolo cogo On min n'a na aucun temps pour les enfants. fo wagati tɛ an bolo denmisɛnw ye Quel temps vous avez pour les enfants? wagati jumɛn bɛ aw bolo denmisɛnw ye dɛ On est au bureau an bɛ birow la ou dans le marché walama sugu la ou dans les affaires, walama kɛtaw la fatigué le soir. wula fɛ an dalen ko an Même quand sɛgɛlen un don enfant veut nous rapprocher, hali ni denmisɛn dɔ b'a fɛ ka je gɛrɛ an suis na fatigué, allez-y, an b'a allez-y. fɔ an sɛgɛlen don sa an ye taa tulonkɛ la an sɛgɛlen don
Et le seul dimanche qu'on vient à l'église, kari don kelen pe min bɛ n'an bɛna église la on n'est même pas à mesure le soir de voir si les enfants ont compris quelque chose du wa culte. an segilen so hali wagati tɛ an bolo fana ka denmisɛnw ɲininka n'a sɔrɔ u ye kalan sɔrɔ S'ils batoli ont la compris quelque chose de la prédication du n'a y'a sɔrɔ denmisɛnw ye faamuyali dɔɔni sɔrɔ ayiwa kari don wajuli la Qu'on ne s'étonne donc pas n'o kɛra an kana ayiwa a kana bala an na de voir qu'à un moment donné de leur existence, kana ye k'a fɔ don dɔ la an ka denmisɛnw ka ɲɛnamaya kɔnɔ ils viennent à errer par manque de connaissance. olu kana o ta kɛ kunfɛtaa ye dɔnbaliya kosɔn Et comme Joseph a refusé, ka d'a kan yusufu banna la femme va forcer. muso ye yusufu diyagoya Mais le verset 12, nka verset 12 la elle va saisir Joseph par ses vêtements, a ye yusufu poro a ka finiw ma couche avec moi, ko yusufu ka da a fɛ mais il va laisser ses vêtements entre les mains de la femme et va courir. nka yusufu ye a ka guloki to muso bolo ani ka bɔli ka bɔ Quand vous voyez la sorte d'habillement que ces gens ont, ani n'i ye o wagati mɔgɔ n'u y'u ka fini donta jateminɛ ils n'avaient pas un pantalon, ayiwa pantalon kun tɛ u la ni une culotte. u jango kulɔti C'était seulement ce qu'on appelle un casse-sexe qu'il avait. an bɛ se k'a fɔ ko npogo dɔrɔn de tun bɛ u la Et en enlevant son vêtement, donc ni a tigi ka guloki samana ka bɔ a la donc c'est tout nu qu'il est parti. ayiwa a tigi langolo ni a ka npogo dɔrɔn bi bɔ Il a préféré cette humiliation que de se coucher avec yusufu elle. jɛnna ni o maloya ye ka da muso fɛ Et la femme est déconcertée. o kɛlen muso dabali banna kosɛbɛ Et va imaginer et façonner un mensonge. k'a to a dabali banlen a ye hakili sɛbɛkɔrɔ jagabɔ ka nkalon dɔ bila sen kan Puisqu'elle a les vêtements, yusufu ka finiw b'a bolo elle attend l'arrivée de son mari a y'a a cɛ kɔsegili makɔnɔ et va lui raconter un mensonge monté de tous pièces. ani ka nkalon dɔ lakale a cɛ ye Verset 18. verset 18 J'ai élevé la voix, dit-elle. ne ye tulokanba ci J'ai crié. ne pɛrɛnna ko Il a laissé son vêtement à côté de moi et s'est enfui dehors. ne ye tulokan ci tuma min na a y'a ka guloki to ne bolo ani ka bɔli ka taa kɛnɛ ma Le mari ne pouvait rien voir. ayiwa cɛ fana tun tɛ se ka foyi faamu Le bilen mensonge est tellement monté, nkalon sɛbɛkɔrɔ dilanla k'a cɛ tellement ɲɛ engraissé nkalon sɛbɛkɔrɔ cɛ ɲɛna qu'il n'y a aucune faillite. fo ayiwa dɛsɛ yɔrɔ tɛ a Le la témoin, voilà. ayiwa seerɛ filɛ nin ye dɛ isufu ka guloki L'homme s'énerve, a cɛ dimina il ne prend pas conseil auprès de Joseph, a ma gɛrɛ isufu la k'a bɛ ɲininkali kɛ mais il écoute seulement son épouse. nka a ye a muso dɔrɔn de lamɛn Et justement, c'est cette erreur que beaucoup de chefs de famille commettent aussi dans leur wa éducation. o cogo la fana ayiwa gatigi caman bɛ o fili ɲɔgɔn kɛ denw lamɔ Quand na il y a eu des difficultés alors qu'ils ne sont pas là, ayiwa ni gɛlɛya dɔw kɛra k'a sɔrɔ o kun tɛ so kɔnɔ on n'écoute jamais l'enfant. bada o tɛ denmisɛnninw On lamɛn n'essaie pas de le u comprendre. tɛ cogo si ɲini ka Mais denmisɛnninw la faamu première version venue, nka kumakan fɔlɔ min bɛ lase u on ma cherche une cravache ayiwa bisa bɛ ɲini et on le frappe. ani ka den bugɔ Et c'est ce qui a rendu beaucoup d'enfants aujourd'hui aigris o kɛra sababu ye ka denmisɛn caman dusu sɔgɔ ani k'u lamuruti et en colère contre leurs ani parents. ka u dimilen to u masaw kɔrɔ Est-ce que nous pouvons réfléchir à notre manière d'écoute et de réponse qu'on donne aux nouvelles que nous apprenons sur nos enfants? yala an bɛ se ka sigi ka hakili jagabɔ ayiwa an ka kunnafoni sɔrɔlenw kan an denw ko la tuma min na ni an tɛ so kɔnɔ Il y a certains parents, même quand quelqu'un du dehors vient raconter des ragoûts sur leur enfant, au lieu d'écouter l'enfant, au lieu de comprendre la situation, ils rentrent dans une colère et ils se mettent à battre l'enfant alors qu'il n'a même pas fait la chose. masa dɔw bɛ yen hali ni kɛnɛmamɔgɔ wɛrɛ nana ka na kuma dɔ fɔ u ye o den kan o dimilen bi kɛ den kɔrɔ u b'a kɔrɔfɔ fo ka se a bɔli ma Le maître de Joseph fut enflammé de colère. ko yusufu ma kɛ sɛbɛkɔrɔ dimina Et dans la colère, mes chers amis, on ne prend pas de bonnes solutions. wa a y'a hakili to a la dɛ tuma min an dimilen don an tɛ fɛɛrɛ ɲuman latigɛ fewu Quand vous n'êtes plus dans votre assiette, n'i tɛ i cogo la quand vous êtes énervé, n'i sɛbɛkɔrɔ dimilen don prenez du temps pour réfléchir. a ye wagati ta ka hakili jagabɔ Prenez du temps pour prier, a ye wagati ta ka ala deli afin que Dieu vous éclaire walisa ala ka aw lajɛya et que la solution que vous allez prendre walisa aw bɛna fɛɛrɛ min labila sen kan puisse être
la bonne. O ka kɛ fɛɛrɛ sɛbɛma ɲuman ye. Parce que quand on sait qu'on est puni à juste titre, on accepte la punition. Sabula ni a fɔra ko ayiwa kololi bere ka ben i kan k'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn cɔ i jo t'a la mɔgɔ bɛ sɔn o ma. Mais quand on est puni à tort, c'est difficile de réparer. Nka i da m'a la k'a fɔ i jo bɛ a la ka tila ka kololi da i kan kuma caman na o ka gɛlɛn dɛ. J'ai eu un témoignage. N ye seereya dɔ mɛn. Un monsieur a mis ses affaires dans le frigo. Ayiwa cɛ dɔ ye a ka minɛn dɔw bila a ka frigo kɔnɔ. Et au moment où il voulait le prendre, il n'a pas vu. Ani tuma min na a nana ko a bɛ a ka fɛn bilalen ta frigo kɔnɔ a m'a Et lui ye. déduit automatiquement que les enfants ont pris. Ɔ ale sinna ka miiri a yɛrɛ kɔnɔ ten ko cɔ denmisɛnw de y'ale ka fɛn bilalen ta. Il les appelle un à un. A y'u wele kelen ni kelen kelen. Et finit par les corriger, comme on le dit. Ani a tilara ka ayiwa u bɛɛ kelen kelen bugɔ. Mais quelques jours après, Nka don dama tɛmɛlen kɔ. la chose perdue est encore dans le frigo. Ale tun ye fɛn min bila a ka frigo in kɔnɔ n'a tun bɛ miiri k'o tununna a tilara ka o ye frigo kɔnɔ Il ye. dit qu'en tant que papa, il a eu de la peine à appeler les enfants A pour ko demander pardon. a ka faya jɔyɔrɔ kama a gɛlɛyara ma kosɛbɛ k'a fɔ ka denmisɛnw wele ka yafa ɲini u Il fɛ. a tourné en rond, mais il a fini par les appeler un à un pour demander pardon. A mɛnna munumunu salo la a laban a ye denmisɛn ninnu wele kelen kelen ka yafa ɲini u Mais fɛ. il m'a dit que le pardon de l'un d'entre eux n'a pas été facile. Nka a ko ma u la kelen ka yafali ma nɔgɔya dɛ. Parce qu'il ne comprenait pas qu'il soit frappé pour une chose qu'il n'a pas faite. Sabula a kun tɛ se ka faamuya k'a fɔ ale ka bugɔ ko la ale ma ko min kɛ a m'o faamu. Dans la fureur, ne prenons pas de décision. Ka an dusu bɔlen to an kana latigɛ Dans kɛ. la colère, ne prenons pas de décision. Ka an dimilen to an kana latigɛ kɛ. Et pour calmer les choses, Ɔ walisa ka fɛnw bɛɛ nɔgɔya sa le maître va prendre Joseph Yusufu makɛ ye Yusufu ta et l'envoie en prison ani k'a bila ka taa kaso la. pour qu'il purge sa peine là-bas. Ɔ walisa ka a kolo yen nɔ. Mais le verset 21 est étonnant, Verset 21 bɛ an dabali ban kosɛbɛ. car il dit, Sabula a fɔla ye ko l'Éternel fut avec Joseph et il étendit sur lui sa bonté. Il les mit en faveur aux yeux du chef de la prison. a fɔra ko matigi tora Yusufu fɛ kaso la ani k'a ka hɛra ni duba bɛ a kan a ye duba sɔrɔ ani ka mandiya sɔrɔ kaso la kuntigi ɲɛkɔrɔ. On voulait le maltraiter davantage, Ɔ o tun b'a fɛ ka Yusufu minɛ ko mais juguya. la bénédiction de Dieu rentre dans la prison Nka Ala ka duba yɛrɛ tugura Yusufu kɔ fo kaso la et il bénéficie de cela. ani Yusufu ye duba sɔrɔ o fana la. Mes chers amis, si nous sommes fidèles, Ne balima ni a y'a sɔrɔ an kɛra kantigiw ye même si nous sommes frappés par une injustice, hali ni tilenbaliya kow taara ka ɲɛsin an ma Dieu est à mesure de nous soutenir et de nous bénir. se bɛ Ala ye ka an dɛmɛ ani ka duba an ye. Parce que en terminant, Ka nin kuma kun cɛ le sabu verset 23 nous instruit. verset 23 o bɛ an sɛbɛkɔrɔ kala. Le chef de la prison ne prenait aucune connaissance de ce que Joseph avait en main, parce que l'Éternel était avec lui et l'Éternel donnait de la réussite à ce qu'il faisait. O ye ne k'a fɔ o bɛɛ n'a ta ayiwa kasobon kuntigi tun ma i janto Yusufu ka ko kɛlen si la nka Ala y'i janto Yusufu la ka duba a ka kɛta bɛɛ ye. Vendu comme esclave, Dieu l'a visité Yusufu feerela i ko jɔn Ala taara bɔ a ye et a béni ses œuvres. ani ka duba a bolobaara fɛnw ye. Envoyé en prison A bilalen ka taa kaso fana pour la lui faire mal, walisa ka a sɛbɛkɔrɔla dimi Dieu le kosɛbɛ visite Ala bɔra a ye et tuguni continue à le bénir. ani ka taa ɲɛ ka duba Au a ye. point que le responsable de la prison non seulement l'apprécie, mais lui confie toute la gestion de la prison. K'a to kaso la yɛrɛ kaso kuntigi yɛrɛ ye Yusufu filɛ a man jara a ye ani ka kasobon koɲɛnabɔli bɛɛ ta ka kalifa Yusufu ma. Joseph a fait 2 songes. Yusufu ye sugon 2 kɛ. Comment est-ce que ces songes vont se réaliser? O sugo ninnu bɛna waleya cogo di? Je vous laisse ici aujourd'hui. N bɛ aw bila yan bi. Le dimanche prochain, nous allons revenir Kari nata an na kɔsegi a ma. pour continuer à faire ce que Dieu a continué à faire avec Joseph. Walisa Ala y'a latigɛ ka baara min kɛ ni Yusufu ye ka se ka o Le walawala. poussant jour après jour vers la réalisation des songes qu'il a eus. Ka Yusufu denkuru dɔɔni dɔɔni don o don walisa a ye sugo minnu kɛ olu na se ka waleya cogo min. Joseph n'est pas troublé. Yusufu ja ma tigɛ. Il pouvait dire, j'ai eu ces songes. A tun bɛ se k'a fɔ ɔwɔ ne ye nin sugonw kɛ.
comment est-ce que ces choses ne se réalisent pas maintenant? Mundela o wale o tike sisande o ti wale ya sisande. Mais il sait attendre le temps de Dieu. Nka abese ka Allah ka wati makono. L'histoire de Joseph nous enseigne à attendre aussi le temps de Dieu. Wale minungera Yusuf la obe ankala walisa ankase. Parce que ne pas attendre le temps de Dieu, sabula nima Allah ka wati makono. On risque de poser des actes qui n'honorent pas Dieu. Alaba ina wale uke minunte bonya da Allah. Si nous posons des actes qui n'honorent pas Dieu, nanduye o wale uke minunte Allah bonya, nous manquerons des bénédictions qu'il a préparées d'avance. Aywa Allah ye duba minun labe anye ambe oluje. Que le Seigneur nous aide à apprécier ces choses. Matire ka andeme ka nu ko nu se bokoro mafle afin de sortir grandi de nos épreuves. Walisa amole ka bo anga korobolu chema. Que le Seigneur vous bénisse. Matika duba wiye et soit avec chacun d'entre nous. Ani akato au be kelengelen fe. Prions. Ankala deli. Seigneur, nous te bénissons pour ces moments où nous sommes en train de voir la manière dont tu t'es pris pour préparer le peuple juif, le peuple élu, d'année en année vers la destinée. Pour que Genèse 3:15 se réalise, tu t'es reposé sur des hommes. Et nous sommes en train de passer en revue la vie de chacun d'entre eux. Fais en sorte que nous tirons leçon de ces vies pour aussi façonner la nôtre. Sois honoré, sois glorifié. Nous t'avons prié au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soit avec vous tous. Bon dimanche. All